bina amena kuma malika armée Mali amena kuma armée Malika armée Mali yɛrɛ o ye Mali anw minnu ye malien denw ye anw minnu ye mandenka denw ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya dilen anw ma Modibo Keita o de ye yɛrɛma hɔrɔnya ɲini i y'o fama armée Mali a kelen kɔ ka indépendance ta i y'a fama 1965 kelen o kɔfɛ 1961 Modibo Keita a ko ka armée Mali k'a b'o créer parce que n'i y'i ka yɛlɛma hɔrɔnya ta ni kɛlɛcɛ t'i bolo n'i y'i ka yɛlɛma hɔrɔnya ta ni mugu tabagaw t'i bolo marifa tabagaw t'i bolo jamana tɛ se ka lakana donc 1961 Modibo Keita a kelen kɔ ka indépendance ta san kelen a ko ka armée Mali k'o créer donc armée Mali a bɛna créer cogo di jɔn ye armée Mali créer Modibo Keita mais armée Mali jɔn ye Modibo Keita dɛmɛ k'a créer parce que Modibo Keita yɛrɛ tun tɛ sɔrɔdasi ye donc indépendance sɔrɔlen kɔfɛ Modibo kelen ka indépendance ta ko k'a b'a ɲini fasoden ɲumanw fɛ a b'a ɲini malien ɲumanw fɛ a b'a ɲini jamana minnu bɛ jamana fɛ a b'a ɲini maliden ɲumanw fɛ u ka na armée Mali an k'o créer an ka kɛ anw yɛrɛ lakanabagaw ye i y'a faamuya wa maintenant Soumaré o général Soumaré ale de armée Mali ale de Modibo Keita dɛmɛ ka armée Mali créer o général Soumaré n'i bɔra pont kura sanfɛ n'u b'a fɔ a ma 3e pont i bɛna se mun dilannen jɔlen ma monument na ciment na n'a jɔlen bɛ yen o de ye général Soumaré maintenant sisan Modibo Keita o bɛ armée Mali créer mɔgɔw nana don a la minnu bɛ faso fɛ mɔgɔw nana don a la sɔrɔdasiw minnu bɛ fɛ ka sa faso ye minnu bɛ fɛ olu faw k'u da ka sunɔgɔ olu ka taa si soso la minnu bɛ fɛ olu baw k'u da ka sunɔgɔ olu ka taa si soso la olu ka si saw la minnu sɔnna kisɛ ka don olu disi la marifa kisɛ ka olu disi minɛ mais olu dɔgɔninw u k'u da ka sunɔgɔ marifa kisɛ ka don olu bara kɔrɔ olu ka kala cɛ k'a k'u da olu b'o fɛ i y'a faamuya wa k'olu b'o fɛ i y'a faamuya ko olu faw n'u baw n'u kɔrɔmusow n'u dɔgɔw n'u balimaw ka se ka sunɔgɔ an ka armée tun ye buntenni de ye fɛn tɔgɔma n'i ka saraka bɔra a kan i b'i bolo d'a kan n'i b'a yanga kan mɛ n'i y'i bolo d'a kan saraka bɛ minɛ i yɛrɛ ma anw ka armée olu kun ka dɔgɔ mɛ ŋɔni kun don n'u karila cɛbakɔrɔ sen na i tagamacogo bɛ yɛlɛma anw ka armée i y'a faamuya sanu de kun don fɛn fitinin mɛ n'a binna i kɔ i kun janen tɛ se ka tagama anw ka armée olu kun ye ɲin de ye ɲin bɛɛ la tagaju kun don olu kun ɲin bɛɛ ka kɔrɔ n'u ye mɛ u kun bɛ kolobaw kari Modibo Keita nana a nana ka na mikiw san Modibo Keita nana ka na avion san Modibo Keita nana o y'a sɔrɔla a tɛ dɛmɛ minɛ fan bɛɛ a kun dalen don a ye usine mun jɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ président ma se k'o jɔ a ye avion mun to Mali kɔnɔ président ma se k'o san a ye migi 16 mun to Mali kɔnɔ président ma se k'o san Musa Traoré nana o nana tuma min na ka na Modibo Keita u nan'o minɛ ka sɔrɔ ka Modibo Keita bila kaso la n'u bɛ taa bɔ a ye u b'a fɔ k'an bɛ taa bɔ Dafijɛ ye u b'a fɔ k'an bɛ taa bɔ Wazo Blanc ye k'a tɔgɔ fana yɛlɛma Wazo Blanc mɔgɔw t'a dɔn o ye mun ye o kɔrɔ k'u bɛ taa bɔ Modibo Keita ye Modibo Keita Musa Traoré ninnu nalen fanga la minnu kun donna sɔrɔdasiya la n'u dusu ye minnu donna sɔrɔdasiya la n'a kanu ye minnu donna sɔrɔdasiya la ni u faw ka tututu kun b'u bolo n'u baw ka nɛgɛ haya kun b'u bolo n'u mɔkɛw ka madaraba kun b'u bolo n'u ka kisɛten don kun b'u bolo i y'a faamuya n'u ka buguni gilegu kun b'u bolo n'u kulela ni buguni ni marifa cikan bɔra ni buguni bɛ fofo Musa Traoré ninnu u nana commencer k'olu bɔ a la kelen Musa Traoré nana sigi n'a ka groupe ye Musa Traoré ka groupe nalen sɔrɔdasiw commencera ka kɛ généraliw ye Musa Traoré ka groupe nalen général cayara chinois ye mɔgɔ miliyari 1 Indou ye mɔgɔ miliyari 1 ni dɔɔni mais Musa Traoré ka général cayara ni chinois ta ye Musa Traoré ka général cayara ka tɛmɛ Indou ta kan depuis généraliw commencera i y'a faamuya wa généraliw kɛra ambassadeurs ye Chine généraliw kɛra ambassadeurs ye Faransi généraliw kɛra ambassadeurs ye États-Unis généraliw kɛra ambassadeurs ye Londres généraliw kɛra ambassadeurs ye Espagne généraliw de nana bɔ i y'a faamuya wa kan kɔnɔ
kono ka nyine général yako généralu nana do klimu kono généralu nana kana dun ya fa Mercedes kono généralu nana ke olu yere te frontière do généralu nana ke u ma deli ka basa faga ni manabele généralu nana ke u te se ku nyesiri ka marfa monter général nana kana caya ka soro ka bola fana sordasita o nana ke sous couvert o général de nunu ya fa o beya soro Moussa Traoré migi 16 kuma mbulu Moussa Traoré kumbe kuma mina fize kumbe anbulu Moussa Traoré kumbe kuma mina anwa berdemu kunga chaka teme Bamako mobilika Moussa Traoré kumbe kuma mina ya fama anwa kado kunga chaka teme Bamako Sotaramaka Moussa Traoré kumbe kuma mina yo fama wa bibi na Moussa Traoré kumbe kuma mina a keleke mina koni kumbe yo fama wa parce que nyengo ya ye tienye yo famante muso folo batoko do beba do ye galoni yo famante mugudu o ye tienme ate chongo nyana o ye ngani adugu yae ya fama unte mugudu o koni ye tienme mugute chongo nyana o ye ngani adugu yae fente fato feme aka dunante bugo billahi an ni jamana kunte danchebo jamana mu kumbe sonka an wa dunambugo Moussa Traoré ko Kadhafi ma a ko Niger ni ma Niger mogo toyi ya fama wa mbento ngaso mbe Tripoli ke bugu mereke Kadhafi ko ka be kuma yirishu ko migi munu ba bolo ka te an yere ka armée kono migi mun ba abolo e ya fama amu be ale bolo ka chamu be an wa armée kono ate France bolo parce que migi mun ba bolo na ko ka ba ke ate kilembo abolo abise ka ke donc fente fato bolo me aka dunan kunte bugo yo fama wa maintenant au Moussa Traoré tara fanga do fana nana no ye Alpha Oumar Kounaré o Alpha Oumar Kounaré nale olu nana to beche Alpha Oumar Kounaré nale général a dira mogo do ma depuis ala yu do ma nyega nage ali kan kogoka général o Amadou nana tati qui se ma bo jamala ou bien avion d'ossa Mali kono 22 septembre depuis un mois d'or 22 septembre la benina ou beta Amadou nanani avion d'oye chinois oui avion bo carton ono ka avion monté aéroport là ou tara chinu yereye chinois nanani avion oraye ou taro chinu yereye amba ka fo Amadou obenyini kata miki nunu tarami Amadou otara Johnny fana nana benga Burama de nana Ibrahim Boubacar ka kumate famu Keita kana tobulu o dengara sorda suka nyemoy ka sor depuis ala yada ama piene yake o dengara sorasu ka nyemoy depuis ala yada ama manabele bon o dengara sorasu ka nyemoy depuis ala yada ama sisi muruni rek décrapé o denana ka sorasu ka nyemoy ka généralu ka nyemoy ka ke munu ye samwani sampinani ke munu ye Burkina gerike etini munu ye Burkina gerike nyeti munu ye Burkina gerike kana sigi olu be kuna ko parce que kale fa wo fa be Karimuna benga Burama ka fadu fa wo fa be Karimuna Ibrahim Boubacar Keita ka kumate famu o ka fadu kana doro kana ya famia wa adamade ya fama mogo be se ka fembe togo soro fo kele mogo be se ka fembe togo soro bloku la fo kele yo famia wa maintenant au ka armée ta au ka laje yo famia wa anya fo awnyena ko avion munu nana mo avion te dridra avion do avion munu nana c'est le premier avion qui sont survolés entre États-Unis et Europe ya fama dridra avion do avion munu no ou d'abord mogo sauveli kama avion mununo ni samia sera jitise sera betige dugu mununa ou bina olu de arabitaye avion mununo ou be seka mogo munya Mali kono ka di sapeur pompier ma ni suguba menena comme dorote ou kan ou pas ya fama ku joka jikaka avion nunu be se ko de keleke avion te avion jigto tira en benyana sur rasu mais amadame ne boit clé là de depuis ala ye Mali da 22 ya fama chaka kone sara akera 20 janvier la bena 20 janvier ou 22 septembre je sais pas à quel ordre d'entraînement au coffre ya famawa migi bolla fla fratra migi hélico prenu yereye au coffre on a ni chinois hélico wereye mogo bi yere bloku de ni keleke chew labe iye jamana de labe ni keleke chew labe i fa ka blunda datugu ni keleke chew labe i ba ka blunda datugu ni keleke chew labe yesigi nyogo ta datugu ni keleke chew labe ka keleke minanduma mogo tese ka foike jamana tanye ni keleke mina nyene mante anbulo o de kama ibe Muhammadu ka keleta ka laje ala ba don ko mogo tiksi ka ke
mɔgɔ tɛ se ka kɛlɛ kɛ ni kɛlɛkɛminɛn t'i bolo o de kama ala yɛrɛ ye Badara Ali armée ala yɛrɛ ye Muhamadu ka kɛlɛ armée dɔw ka muru numu de y'a dilan arabu numu mais ala yɛrɛ de ye mɛlɛkɛw bila ka Badara Ali ka muru dilan a ka muru ka bon tɔw ta ye a tɛfɛrɛ ka bon tɔw ta ye a ka muru ka jan tɔw ta ye a ka muru kolo ka gɛlɛn ni cɛw ta ye i y'a faamuya wa Badara Ali ka bamuru bilahi kalela ala la diɲɛ ase fɔlɔfɔlɔ don n'a sɔrɔla ni kɛlɛkɛminɛn n'o de tɛ kɛlɛ kɛ munna ala yɛrɛ sɔnna ka Badara Ali ka muru dilan munna ala yɛrɛ sɔnna ka Muhamadu ka kɛlɛ armée munna ala yɛrɛ sɔnna ka muru dilan k'a bila ka na di Badara Ali ma donc kɛlɛkɛminɛn cɛ parce que i y'o faamuya ma bɛ se bɔ a la depuis ala ye diɲɛ da i y'o faamuya wa depuis ala ye diɲɛ da i y'a faamuya ko a fa si bɛ se bɔ mɔgɔ si la anw ka armée kɛra cogo di aw ka nin denmisɛnnin ninnu lɛ jɔnni ja ka gɛlɛn i ko Mali sɔrɔdasiw jɔnni bɛ se kɛlɛ la i ko Mali sɔrɔdasiw jɔnni bɛ sɔn ka sa faso i ko Mali sɔrɔdasiw nin bɛɛ kɛra bi bi in na i y'a faamuya nɔri kɛlɛ k'a daminɛ ka n'a bila bi la denmisɛnnin fitininw u bɛ don mobili kɔnɔ u tatɔ u n'u tɔɲɔgɔn minnu ye formation kɛ u n'olu su bɛ bɛn denmisɛnnin fitininw u tatɔ kɛlɛ la minnu sara n'u n'olu ye formation kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ na olu musow u bɛ na olu furujatɔ fo i y'a faamuya minnu sara n'u denw ma se ka taa école la u b'olu denw encourager mais u yɛrɛ bɛ tila ka don mobili kɔnɔ i y'a faamuya k'u kunda Segu sira kan k'u bɛ taa nord la u n'u bɛ saya kasa la mais Mali sɔrɔdasi ma segin u n'u ɲɛ bɛ mɛlɛkɛlu maaw jɔlen na u ɲɛfɛ u ma segin u ɲɛ bɛ bɔmu na u ma segin u ɲɛ bɛ marifa la marifakisɛ bɛ se boli de la marifakisɛ tɛ se taa ni ka segin na marifakisɛ bɛ se kɛlɛ la marifakisɛ tɛ se ɲɛfɔli la marifakisɛ bɛ se bolili de la ale tɛ se seginni na marifakisɛ man ɲi marifakisɛ man ɲi i y'o faamuya wa i bɛ marifa mankan mɛn o b'a sɔrɔ kisɛ sera a ka se yɔrɔ la mais u y'o dɔn mais Mali sɔrɔdasiw kɛlɛ daminɛ ni bi cɛ u ye yɔrɔ o yɔrɔ minɛ Mali sɔrɔdasi denmisɛnnin si ma ban ka taa kɛlɛ la Mali caporal si ma ban ka taa kɛlɛ la Mali sergent si ma ban ka taa kɛlɛ la Mali lieutenant u bɛɛ bɛ ka taa kɛlɛ la aw ko mun cogo di i y'a faamuya wa parce que n'i ye marifatigi ni beretigi ye kɛlɛ la beretigi de ka farin parce que marifatigi bɛ mɔgɔ faga yɔrɔ jan fɛ beretigi bɛ gɛrɛ i la aw ko cogo di Mali sɔrɔdasiw la i y'a faamuya wa marifa minnu b'u bolo u ni minnu bɛ kɛlɛ la u ka marifa bɛ i ko bere de mais o bɛɛ la u bɛ ka taa Mali sɔrɔdasi denmisɛnninw i y'a faamuya kɔngɔ b'u la u bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali sɔrɔdasi denmisɛnninw u ka sara bɛ ka tigɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali sɔrɔdasi denmisɛnninw u ka marifa a sirilen don ni mana de ye i y'a faamuya n'a bɛ fɔ a ma ko mana bɛlɛ a sirilen don ni samiyɛri faralen de ye u ka marifa a bɛ chauffer mais o bɛɛ la u bɛ mana kɛ k'a siri u bɛ bɔrɔ kɛ k'a siri mais o bɛɛ la u bɛ ka taa juguw nɔfɛ Mali armée jɔnni ka farin n'anw ka armée jɔnni ko cɛfarin siw tɛ jɔnni ka farin ni Babemba ye Babemba siw de bɛ yen jɔnni ka farin i y'a faamuya wa ni Umaruweli Sanba Dondo ye Umaruweli Sanba Dondo siw de don jɔnni de ka farin ni Koma ka Makasa ye Makasa Jubatu siw de don jɔnni de ka farin ni Karonga Jawara ye Karonga Jawara siw de don jɔnni ka farin ni Babemba ye Babemba siw de don jɔnni ka farin ni Bobo Ɲani ye Ɲani siw de don jɔnni ka farin ni Kamate siw ye Kamate siw de don jɔnni ka farin ni Ngolo siw ye Ngolo siw de don jɔnni ka farin ni Bito siw ye Bito siw de don parce que mɔgɔ min bɛ saya ye ka tila ka taa saya affronter maa ma farin o ye aw kan'u di Américains ka sɔrɔdasiw da Américains ka sɔrɔdasi jɔlen i bɛ marifa ci a la kisɛ t'a don parce que marifa kisɛ bɛ mɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɛ sa i y'a faamuya wa u ka contre-coup b'u la marifa kisɛ tɛ se k'u ka finiw traverser mais an ka cɛw i y'a faamuya wa u n'u ka sɔrɔdasi fini u n'u ka marifa koloni u dalen don olu kɛrɛfɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ anw ka cɛw an y'u ye i y'a faamuya wa i y'a faamuya a kɛra Kona ye an y'u ye a kɛra Gawo ye an y'u ye a kɛra Kidali ye an y'u ye foyi ma ne Bala dabali ban fo sɔrɔdasi denmisɛnnin si ma bɔ sɔrɔdasiya la ko parce que ko kɛlɛ in k'a man ɲi sɔrɔdasi denmisɛnnin si ma ban ka taa kɛlɛ la ko parce que ko kɛlɛ in man ɲi aw bɛ cɛfarinya jumɛn nɔfɛ ka tɛmɛ Mali sɔrɔdasiw kan aw bɛ cɛminɛcɛ jumɛn nɔfɛ ka tɛmɛ Mali sɔrɔdasiw kan aw bɛ dankɔrɔba jumɛn nɔfɛ ka tɛmɛ Mali cɛkɔrɔbaciw kan jɔnniw bɛ se ka marasa dɔ i ko Mali sɔrɔdasiw jɔnniw bɛ tana dɔ i ko Mali sɔrɔdasiw jɔnniw bɛ kɛlɛ gunbasi fɔli kɛ donsokɛw ka farin sɔrɔdasiw jɔnniw bɛ tana dɔ i ko Mali sɔrɔdasiw jɔnniw bɛ kɛlɛ gunbasi fɔli kɛ donsokɛw ka farin donsokɛ bɛ taa kungo la donsokɛ bɛ taa kungo la a marifa b'ale bolo marifa tɛ warabaw bolo ale bɛ se k'i bugu waraba tɛ se k'i bugu ale ɲɛ bɛ warabaw la warabaw ɲɛ tɛ ale la i y'o faamuya wa ale de bɛ se k'i dogo ka waraba ci marifa tɛ waraba bolo en tant que donsokɛ de bɛ bɔ kungo kɔnɔ ka na kungo lakale est-ce que sogow bɛ jo sɔrɔ wa mais i y'a faamuya wa cɛw dun Mali sɔrɔdasiw u bɛ taa minnu nɔfɛ i bɛ bugu olu yɛrɛ b'u bugu i bɛ se kɛlɛ la olu yɛrɛ bɛ se kɛlɛ la marifa b'e bolo marifa b'olu yɛrɛ bolo aw ta
mun y'aw ka ɲɔgɔn fa aw bɛ se ka Mali sɔrɔlasi ni sɔrɔlasi jumɛnw da aw bɛ se ka Mali cɛw ni cɛfarin jumɛnw da aw bɛ se ka jɔnni ka farin ko Mali cɛw jɔnni ka farin ko Mali sɔrɔlasiw i y'a faamuya wa Mali sɔrɔlasiw olu de y'a dan n'a dankisɛ dan kumabaden ye aw ko cogo di aw k'u ka condition ta aw k'a lajɛ sa Mali sɔrɔlasiw ka condition ta aw k'a lajɛ Mali sɔrɔlasiw b'a to gɛrɛkɛyɔrɔ la a bɛ dumuni wari mun bɛ d'a ma a ka rason ye bilahi n kalila Ala la a tɛ tɛmɛ 200 kan a tɛ 150 bɔ i y'a faamuya wa Mali sɔrɔlasiw ni y'u tatɔ ye hali Segu mission na i bɛ ɲɛ u ma k'u ta mobili la an fitinin i y'a faamuya o y'a sɔrɔ anw bɛ ka taa Muntugula ne ni Muntugula bulo an nana se sɔrɔlasi jɔlen ma wari tun bɛ mun kun n'u bɛɛ ye bilahi n kalila Ala la 13 de tun b'o kun dɛrɛmɛ 13 mais k'a ta don dɔ u bɛ yen i y'a faamuya wa u faw sara mais u bɛ yen Saka Kɔnɛ Ala ka hinɛ la a denkɛ Ala ka hinɛ la Saka Kɔnɛ ka banni na an taara ka taa Saka Kɔnɛ fo i y'a faamuya wa o y'a sɔrɔla a muso ka taa muso fo a kun filɛ nin Maɲanbugu k'a ka da bɔ k'a ɲɛsin kaburudon ma an taara ka taa fo ka photo ta a kɛrɛfɛ an y'a den ninnu ye o fana tora fasoko la aw ko cogo di sinon mɔgɔ min fa sara o tun bɛ bɔ sɔrɔdasiya la mais cɛya ye dakan de i y'o faamuya wa cɛya ye dakan de ye saya de b'an bɛɛ ta mais ni saya y'an ta ka sɔrɔ an ye faso jɔ k'a bila cogo min na a bɛ jɔ den de i y'o faamuya wa n'aw ye sɔrɔdasiya la a ye namara don fɛn bɛɛ la fo sɔrɔdasiya n'aw mɔgɔ kɔngɔ kana sɔrɔdasi ninnu minɛ marifa ka d'u ma o de ye armement ye u ka condition ka ɲɛ u denw kana école sara u musow kana dɔgɔtɔrɔso u musow ka furakɛ fu u denw ka école sara u denw ka ta fu so ka jɔ ka d'u ma Buwa Buguni ka jɔ ka d'u ma Ibrahim Buguni ka jɔ ka d'u ma kuma tɛ Famu Buguni ka jɔ ka d'u ma i y'a faamuya wa a tɛ Buguni sɔrɔdasiw m'a sɔrɔ i y'a faamuya Buwa Buguni u kɔni ka Buwa Buguni sɔrɔ sa minnu musow sara a tɛ hinɛ olu la wa silamɛya jumɛn bɛ Mali kɔnɔ i y'a faamuya wa aw bɛ mawuludu joli kɛ ka sɔrɔla sɔrɔdasiw bɛ fɔrɔn na i y'a faamuya wa aw bɛ hinɛ jɔn ninnu na i y'a faamuya silamɛw bɛ ka hinɛ jɔn ninnu na aw k'a ka jaga di jɔn de ma aw k'a ka hinɛ jɔn ninnu na k'an kɔnɔna tɛ aw k'a ka hinɛ jɔn ninnu na n'i y'a mɛn aw bɛ taa Magan ka na kɛlɛ de tɛ yen n'i y'a mɛn aw bɛ mawuludu kɛ kɛlɛ de tɛ yen n'i y'a mɛn aw bɛ kɛlɛ kɛ mimaya a ɲɛmɔgɔ nɔfɛ kɛlɛ de tɛ yen n'i y'a mɛn aw bɛ kɛlɛ kɛ o conseil ko la i y'a fɔ sɔrɔdasiw de bɛ frontière la n'i y'a mɛn aw bɛ lutiya peut-être musotɛya n'i y'a mɛn aw bɛ jɛn n'o bɛɛ an tɛ jɛn n'a ye sɔrɔdasiw de bɛ frontière la Sumayila bɛ kɛ président a tɛ k'a ye sɔrɔdasiw de bɛ frontière la Arasi Baki bɛ meeting kɛ a t'a kɛ sɔrɔdasiw de bɛ frontière la IRD bɛ gagner Mariko tɛ gagner sɔrɔdasiw de bɛ frontière la Milliard bɛ Jalo ko a bɛ sanu bɔ a tɛ sanu bɔ sɔrɔdasiw de bɛ frontière la cɛkɔrɔba Bakiri bɛ tiɲɛ fɔ a bɛ fantanw défend a t'u défend sɔrɔdasiw de bɛ frontière la i bɛ ka Buwa bɛ sigi Buwa b'a bila a t'a bila parce que sɔrɔdasiw de bɛ frontière la an bɛ ɲinɛ o sɔrɔdasiw kɔ aw bɛ na mun silamɛya fɔ anw ɲɛna ka sɔrɔdasi den ninnu to i y'a faamuya wa ka fɔlɔtɔ denw to kɔngɔ la aw bɛna mun silamɛya fɔ anw ɲɛna ka yatimɛdenw to kɔngɔ la aw bɛna mun silamɛya fɔ anw ɲɛna i y'a fɔ wa k'u musow to furuja la k'u baw bɛ furuja la u yɛrɛ gɛnna ka bɔ école la aw bɛna mun de dabiri ni point com kɛ anw na a tɛ dabiri anw da la anw ye CDR ye one love à vous tous ja Rastafari choqué pour éduquer k'aw lakari walasa ka se k'aw ladamu ne de Sitan Den Bala Kana Balaba le général de CDR armée de l'air Kana Balaba one love à vous tous ja Rastafari sɔrɔdasiw Ala ka jamana basigi Ala ka kɛlɛ ban Ala k'aw ka condition Ala ka nan'a ye mais n'aw yɛrɛ m'aw yɛrɛ kɛ cɛ ye bilahi n kalela Ala la n'aw ma muruti ka tiɲɛ fɔ baara kɔnɔ a tɛ ɲɛ one love à vous tous malidenw ni mun ye ne Sitan Den Toro Kana Balaba one love à vous tous garde à vous armée Mali Ala ka